kalo fila kɔfɛ tasibila ɲɛnajɛba min kɛra Normandie, Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ni farafina gungana jamanatigiw n'o ye Cameroun, Gabon, Comores, Centrafrique, Togo ani Maroc jamanatigiw ye farala ɲɔgɔn kan Boulorris o kɔgɔji sanfɛ Faransi jamana woroduguya fan fɛ k'u ka don min bɛ wele ko dragon o san 80 ɲɛnamayali baaraw sigi sen kan. Au nom de la République française, nous vous faisons chevalier de la Légion d'honneur. A ɲɔgɔnna wɛrɛ min bɛ kɛ u ka marabolo kɔnɔ min ma lakodɔn nka n'a fanba sigilen don labilali kun kan n'o ɲɛnajɛw fɛnɛ kɛra tileganyanfan waati kɔgɔji kan ka sabu kɛ waati yɛrɛ yɛlɛma taabolo cogo ye. Jamana minnu ni Faransi cɛ ka gɛlɛn ni waati ninnu na ni Burkina Faso bɛ o jamanaw fɛ tun ka yan k'u ka maa sugandilen bila ka taa nka Niger, Mali ani Algérie olu ma maa si sugandi ka taa nin ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan. A tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw taara ka ɲɛsin finitigi kɔrɔw ma minnu ye kɛlɛ kɛ Faransi kɛrɛfɛ n'u bɛ wele ko ex-colonie française nanzarakan na. Nin kɛlɛkɛkulu minnu ni olu yera Faransi jamana kɛrɛfɛ métropole n'o kɛra utukalo tile 15 san 1944 min senfɛ a kɛlɛkɛkulu hakɛ tun bɛ se mɔgɔ 100,000 ɲɔgɔn ma min fanba bɔra Amérique, Canada ani Britannique yera u ka kɛnɛ kan min bɛ wele ko VAR ka ɲɛnajɛ kunfɔlɔw koromo kari. Faransi jamana finitigi mɔgɔ 250 de yera kɛnɛ kan minnu bɛ wele ko B. O kulu minnu tun kɛrɛnkɛrɛnnen don ni finitigi kɛlɛkɛla kɔrɔw ye Faransi jamana tɔgɔ la n'u bɔra farafina gun kan n'a bɛ wele nanzarakan na ko colonie française en Afrique minnu ye Tɔlɔn ani Marseille minɛ kunɲɔgɔn 2 kɔnɔ. O de kɛra sababu ye ka Europe gungana labila ka bɔ a ka marabaga kɔrɔw bolo. A kɛra sababu ye fɛnɛ ka Faransi jamana dɛmɛ ka lagosi bi san 1940 waati n'o kɛra sababu ye u ka sigi kɛnɛ kelen kan ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ ni ka o sebagaya fɛnɛ sɔrɔ k'a sabu kɛ nin finitigi kulu ninnu ka dɛmɛ ye wa ko min ɲangan tun ka bon Normandie bolo. Admirable de courage, d'audace et de loyauté.